Jamana an bɛ aw fo ka koɲuman d'aw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ walasa k'aw kunnafoniya kɔ ma ko danse dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Bi an ka kibaru kumabaw la i b'a ye k'a fɔ ko an ka sanfɛ kalansoba mɔgɔw ye barolasigiba kɛ Mali ni Aligérie cɛ jɛɲɔgɔnya kan mun de bɛ se ka faamu tariku la mun fana kɛra u ye tɔnsigi kɛ walasa ka se ka mɔgɔlo kuraw kunnafoni a ko taabolow kan. O kɔfɛ fana i b'a ye k'a fɔ sariya kura dɔ tara min bɛ musow dɛmɛ minnu ka denko gɛlɛyalen don kosɛbɛ. Fɛɛrɛ kura min tigɛlen don a ko siratigɛ la an bɛna ɲɛfɔli dɔw sɔrɔ a ko kan kibaru wɛrɛw bɛna fara olu kan ni ko fɔ garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Jamana an bɛ aw fo ko kura ko aw danse an ka kibaru kɛnɛ kan ka jira k'a fɔ ko Mali ni Aligérie ni ɲɔgɔn cɛ fɛn caman delila ka kɛ sigiɲɔgɔnya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na an cɛ kun ka di kosɛbɛ sabula an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ tariku kɔnɔ nka sisan gɛlɛyaw fana bɛ a ko kɔnɔ maa dɔw kɛlen don ka k'i n'a fɔ ko baara ɲuman foyi ma deli ka tɛmɛ Mali ni Aligérie ni ɲɔgɔn cɛ an ka sanfɛ kalansoba lakɔli karamɔgɔw de y'a ɲini ni ka o ko nkalontigiya ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye. O siratigɛ la sanfɛ kalanko minisiri Burema Kansayi ale ye min fɔ an k'o lamɛn nin kumakanw senfɛ. Ni ye conférence ye universitéw ni experts jɛra ka labɛn pour que ka hakili jagabɔ kɛ an ka relation ani Algérie régime bɛ yen sisan parce que waatinin na an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko Algérie fanfɛla la ɲinan bɛ ka kɛ ko caman na tiɲɛ tɛ ka fɔ nkalon bɛ ka tigɛ bon jansalen don ka taa diɲɛ fan bɛɛ fɛ bon an tɛna jɛ n'o ye ko kɛra cogo min na depuis 1960-61 kana fɔ bi a bɛɛ kan ka ɲɛfɔ donc mɔgɔw bɛ yan nɔ minnu ye chercheurs ye minnu ka baara ye o ye mɔgɔw bɛ yan nɔ minnu ye experts ye mɔgɔw bɛ yan nɔ minnu ye grand témoins ye minnu ye histoire ye depuis o waati la ka se bi an ye olu de wele olu ka na kuma ka kuma tilen ka tiɲɛ fɔ an ka relation kan donc olu de dalajɛra bi donc an nana o événement dayɛlɛli la Mali ye sacrifice ba de kɛ pour que Algérie ka kɛ jamana ye indépendance bɛ min bolo an ye min kɛ sara tɛ se ka sɔrɔ a la parce que an y'an ka jamana de bila u bolo u ka na u yɛrɛ dogo la minnu bɛ ɲɔgɔn na minnu b'u kɔ u ka se k'olu kɛlɛ o waati la o tun bɛ kɛ waati min na jamana bɛɛ tun tɛ se k'o kɛ parce que minnu tun bɛ ɲɔgɔn na fanga tun b'u la o tun bɛ se ka Mali yɛrɛ kɛlɛ ka Mali ta tiɲɛ mais an ka dirigeants président Modibo Keïta a n'a ka compagnon u ma siran parce que an fɛ tiɲɛ b'an bolo an y'u dɛmɛ u ye indépendance sɔrɔ u ka mɔgɔkɔrɔbalen ninnu hakili b'o la mais sisan dirigeants minnu bɛ Algérie hakili bɛ ɲini ka tunu la donc a ka ɲi an ka dɔ fɔ pour que k'u rappeler k'a fɔ ko ni Algérie bɛ bi indépendance b'u bolo Mali fana nɔ b'o la n'an tun ma an bila an jɔyɔrɔ la waati la n tun ma Algérie tun tɛ kɛ Algérie ye indépendance tun tɛ sɔrɔ a bolo hali n'a tun bɛ sɔrɔ a bolo a tun bɛ gɛlɛya a tun tɛ kɛ waati min na a kɛra a tun tɛ kɛ waati la donc an nana ka o cérémonie de dayɛlɛ experts bɛ n'a tɔ fɔ parce que an ye mɔgɔ minnu wele dɔnniya b'u la a hakili b'u la a mémoire b'u la a bɛɛ bɛna fɔ. O kɔfɛ dɔgɔkun in kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya ta ka politiki baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ ka politiki tɔnw ci ani faraɲɔgɔnkan kulu minnu yɛrɛ fana bɛ politiki baara kɛ a bɛɛ lajɛlen ka baara jɔ i b'a ye k'a fɔ ko ko kɔni kɛra dusumakasaba ye kosɛbɛ politiki ko fan fɛ nka sariya ko sira kan an bɛ se ka faamuyali jumɛn sɔrɔ a ko hukumu kɔnɔna na an ka jɛɲɔgɔn fɛ ni ka docteur Umar Tumani Jalo k'ale ka ɲɛfɔliw lamɛn ale ye sariya ko dɔnbagaba ye. N b'a fɔ ko fo ka se sariya kura tali ma ka ɲɛsin parti politique kow ma ka depuis annonce kɛra fo ka se a publieli ma journal a bɛ fɔ mun ma ko journal officiel kɔnɔna na ni o kɔni kɛra ka ban o b'a yira k'a fɔ ko fo ka s'a fɔ ko sariya kura tala parti politique tɛ Mali kɔnɔna na mun bɛ yamaruya ka baara kɛ. Donc sariya ka ta o bɛ se ka kɛ hukumu jumɛn kɔnɔ? Sariya pour que a ka kɛ hukumu sariya kɔnɔna na fo sariya kura de ka ta sisan mun bɛ a yamaruya ka fɔ nin de bɛ a to i n'a fɔ an b'a fɔ mun ma tubabukan na ko charte
fo o kura de ka ta sisan mun bɛ parti politikiw yamaruya ka se ka créer Mali kɔnɔna in na fo ka se nin waati ma an bɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔna na parti politique ti yan bi. Mais sariya ko hukumu kɔnɔna toujours peut-être o ye ɲininkali laban ye est-ce que sariya bɛ sɔn n'a ye ka jɛn n'a ye ka partiw ci nin cogoya la. Sariya bɛ baara kɛ ni ɲɛmaa dɔw ka yamaruya ye o i b'a sɔrɔ ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔna na parce que an bɛ waati min kɔnɔ i komi sisan waati furancɛla fanga kuma de don an bɛ baara kɛla ni charte de la transition ye an bɛ baara fana kɛla ni constitution ye mais ni i donna constitution kɔnɔna na baara bɛ se ka gɛlɛya dɔɔni mais ni i nana charte de la transition kɔnɔna na a bɛ se ka yamaruya président bolo ka se ka baara dɔw boloda ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga ma nka ni kɔni ko k'i bɛ taa constitution fana bolo kan gɛlɛyaw bɛ a kana dɔɔni. O kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye sariya kura dɔ ta sariya min ni a kun bɛ ka kɔrɔ nka u ye a ko lakurakura gɛlɛya minnu b'a la ka se ka olu bɔ sariya in kɔnɔ a kɛra walasa ka se ka furuɲɔgɔnw dɛmɛ minnu ka denko gɛlɛyalen don kosɛbɛ tɛmɛsira dɔw bɛ yen nɔ ni fɛɛrɛ dɔw bɛ yen u bɛ tɛmɛ olu fɛ kelen kelen fo ka se ka u dɛmɛ u ka se ka denw sɔrɔ yɛlɛma minnu donna sariya in kɔnɔ a ko dɔnbagaba dɔ ni o ye Bubakar Sidiki Ibrahim Drambe ale bɛ baara kɛ Hôpital du Mali la dɔgɔtɔrɔ don a bɛ joli sɛgɛsɛgɛw kɛ a ye min fɔ an ye nin kumakan senfan kolo lamɛn. N ye loi ye min bɛ couple dɛmɛ minnu ka denko gɛlɛyara alors cɛ ani muso aw furula légalement ka se san 1 san 2 ma aw ma se ka den sɔrɔ alors dɛmɛ dɔw bɛ se ka don aw ma walasa aw bɛ se ka den sɔrɔ dɔgɔtɔrɔya ka dɛmɛ nasiraw la alors o min bɛ kɛ o bɛ se ka tɛmɛ bolo caman fɛ ka furakɛli dɔrɔn kɛ yen ka den sɔrɔ walima fo ka taa kɛ ka den kun fɔlɔ labɛn laboratoire kɔnɔ k'a bila muso dɛbɛ la a bɛ waleya ye min bɛ kɛ Mali kɔnɔ depuis san 2005 privéw la sariya fɔlɔ min taara walasa a baara in ka kɛ a kɛcogo ɲuman na a kana dan sago a kana dankari adamadenya la o sariya in de taara 2016 o de loi numéro 2016 066 du 30 décembre 2016 o loi in yɛlɛmɛ donna o de la sabula an kɛlen ka baara daminɛ ni loi in ye Hôpital du Mali la 2023 ka se 24 ma an ye gɛlɛya caman sɔrɔ a gɛlɛya kun fɔlɔ o bɛ tali kɛ loi in bɛ mɔgɔ minnu couple minnu yamaruya ka se ka nin dɛmɛ in ɲini o ye couple ye minnu furula fo ka se san 1 ma ka sɔrɔ u ma den sɔrɔ n'i ma san 1 sɔrɔ furu kɔnɔ i tɛ se ka nin dɛmɛ in ɲini ka sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen kabini furu don u b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya b'u ka denko la munna sariya bɛ olu kɔn u kana taa den ɲini f'u ye san 1 sɔrɔ an ko k'o ye fɛn ye min kan ka yɛlɛmɛ filanan min n'an y'a ɲini sariya in kɔnɔ n'u sɔnna ma o ye sariya in bɛ k'a fɔ muso fɛn o fɛn si sera san 42 ma ka tɛmɛ o la e tɛ se ka nin dɛmɛ in ɲini tuguni ka furakɛli kɛ an dun b'a dɔn bi an balimamusow bɛ taa furu ka bɛn hakɛ min ma ani san 40 man jan ɲɔgɔn na waati joli b'u bolo walasa ka se k'u ka den sɔrɔ nin sɔrɔ cogo in na o tɛmɛnen kɔ n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ muso caman bɛ yen minnu bɛ se ka den sɔrɔ u tɛmɛnen kɔ san 40 na fo ka se san 50 ma muso dɔw bɛ halisa denkisɛ b'u la denkisɛ b'o minnu na n'a ka d'u ye ka den sɔrɔ cogo in na olu fɛnɛ bɛna bali ni dɛmɛ cogo in ɲinini na yɛlɛma sabanan min n'a ɲinina o ye denkisɛ marali ye sariya in kɔnɔ kɔrɔma in kɔnɔ a sɛbɛnnen tun bɛ ko denkisɛ marali dagalen tɛ n'an dun ye dɛmɛ ninnu daminɛ an bɛ jagoya kuma dɔw ka denkisɛ mara fo ka taa se cɛ ka se k'a ta di walima muso ka se k'a ta sɔrɔ o marani min n'an b'a kɛ o ma fɔ ka faranfasiya sariya in kɔnɔ walasa an bɛ se ka yamaruya k'o kɛ o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen bana dɔw bɛ yen i n'a fɔ bon o bɛ se ka muso sɔrɔ a wolonugu la a bɛ se ka cɛ yɛrɛ sɔrɔ a den sɔrɔ so la n'olu bɛ furakɛ a ka ca la u bɛ denso ci ka cɛ bali den sɔrɔ la pewu ka muso bali la pewu ni yɛlɛma in ma kuma don olu tɛna se ka u ka denkisɛ mara ka t'u ka furakɛli kɛ ka sɔrɔ ka segin ka na denkisɛ in k'u ka den sɔrɔ kɛnɛ ye o de kɛra laɲini sabanan ye
min donna sariya in kɔnɔ. Alors a naaninan o ye article dɔ bɛ yen ale bɛ yamaruya di ka se ka ni den sɔrɔla laboratoire kɔnɔ a ka se ka mara ka taa se san 5 ma. O mara min bɛ kofɔ u tun ma denkisɛ marali fara u kan. An y'a ɲini u fɛ u ka yamaruya di fɛnɛ o denkisɛw fɛnɛ ka se ka mara o waati kelen kɔnɔ. Ni yɛlɛmɛ damadɔ in de kɛra sariya kɔnɔ. Sariya min taara ta CNT mɔgɔw fɛ Colonel Asan Bajalo Ture ale min ye jamana kɛnɛyako minisiri ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin ye fɛn ɲumanba ye sabula k'a bɛna maa caman dɛmɛ u ka se ka u ka denko gɛlɛyaw ɲɛnabɔ teliya la. Ni sariya k'u taara a mɛnna mais a yera sanw bɛ ka tɛmɛ dɛsɛ dɔw yera la a kɛra komi k'a fɔ ko musow si bɛ dan ko 40 dɔrɔn na ka se ka baara in kɛ. An dun y'a ye sisan musow tɛ furu joona cɛw tɛ furu joona musow tɛ furu joona wagati min fɔra janni furu yɛrɛ ka kɛ o b'a sɔrɔ wagati tɛmɛna donc bi o délai de bɔra la ne dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ se ka kɛ wari ka san 16 la ka yɛlɛn muso bɛɛ bɛ se k'a kɛ sisan. A fɔra fɛnɛ n'a kɛra fo aw ka san 1 ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn ka furu la walasa a ka se k'a kɛ. An dun b'a ye i furula furu fɔlɔ la i furu sara i gɛnna i dusu kasilen i donnen furu wɛrɛ la n'a fɔra k'i sigi o fɛnɛ n'a ka san dɔ kɔnɔ walasa ka se ka traitement daminɛ o fɛnɛ bɛ se ka na ni sababu ye hali dɔw la furu bɛ se ka sa hali tuguni. Donc n'o fɛnɛ bɔra a la dɔgɔtɔrɔw mana ye ko karisa kɔni a seginna ka furu mais immédiatement a bɛ se ka traitement kɛ a ka kɛ. Donc nin b'a to lafiya bɛ na du caman de kɔnɔ. An bɛna den kasi kan mɛn du caman kɔnɔ a baara in a tɛ da Bamakɔ musow dɔrɔn ma a bɛ da Mali bɛɛ de ma mɔgɔ mɔgɔ ka denko gɛlɛyalen don dɔgɔtɔrɔsow bɛ n'i taara n'i y'a lajɛ n'u ɲɛ b'a la cogoya t'a la ne ni fɛɛrɛ in bɛ se ka kɛ k'i dɛmɛ walasa ka den kasi kan mɛn i ka du kɔnɔ a bɛ pusaya kosɛbɛ. An bɛ CNT mɔgɔw fo parce que bi alhamdulilayi muso caman ɲɛji bɛ cɛ u ka kunkɔrɔdunyan sanfɛ. O kɔfɛ an ka jamana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛko mankanw ka ca kosɛbɛ an ka sigidaw la ani du kɔnɔnaw na. I b'a ye k'a fɔ ko sariya bɛ pereperelatigɛ jɔnw di ka se ka ko jalatigɛ walasa mankan kana bɔ a ko la. Tɛmɛsira jumɛnw ni jumɛnw bɛ se ka kɛ walasa ka se ka tiɲɛko ɲɛnabɔ nɔgɔya la ni Ala ye a ka baara kɛ. An ye ɲininkali kɛ kiiritigɛla dɔ la n'o ye Musa Dirisa Gino ye ale ye mun fɔ an ye an k'o lamɛn nin jaw la an k'o lajɛ nin jaw la. Voilà tiɲɛ ye sariya jɛlen don a kan parce que n'a fɔra tiɲɛ o ye fɛn tiɲɛnen ye mun de bɛna ni tiɲɛ ye ni mɔgɔ bɛ furu la silamɛ furusiri ou bien mirila furusiri ou bien église la furusiri b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ ko aw dira ɲɔgɔn ma bɛɛ ɲɛna bon ni saya nana saya ye bɛɛ ta ye n'o kɛra dɔrɔn o bɛ rupture kɛ n'o kɛra dɔrɔn o ye ko bannen bon maintenant ni cɛ don n'o y'a sɔrɔ nafolo mafɛnw b'a bolo bolifɛnw b'a bolo dugukolo b'a bolo o bɛ k'a ka tiɲɛw ye o tiɲɛ o bɛ di a musow n'a denw ma a banna ka buru ta kɔ ala faniw ba b'o la bon i b'a sɔrɔ dɔw faniw ba tɛ yen bon mɔgɔ tɛ yen i se tɛ tiɲɛ na parce que tiɲɛ jɛlen don sariya ɲɛkɔrɔ n'o kɛra dɔrɔn a bɛ taa certificat d'hérédité de dilan o b'a yira k'a fɔ minnu kan ka don tiɲɛ na olu tɔgɔ bɛ don a la ni tiɲɛ bɛ tila fana a bɛ tila olu ni ɲɔgɔn cɛ mais i b'a sɔrɔ couple dɔw fana bɛ yen cɛ dɔw bɛ yen muso 4 b'olu bolo o gɛlɛya b'olu bɛɛ kɔnɔ o muso 4 kelen bɛɛ n'u furu sirila mairie la n'a kɛra tribunal la a tɔgɔ misiri la a kɛra église la olu bɛɛ bɛ don tiɲɛ na o mana den fɛn sɔrɔ bon maintenant hali n'a ye den sɔrɔ kɛnɛma n'a jamu b'a kan olu fana bɛ don a ka tiɲɛ na olu fana bɛ don a ka tiɲɛ na bon o de kama a lajɛlen don ji ɲuman jɔlen na pour que bɛɛ k'i ta fama na pour que i yɛrɛ mana bakuruba la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ don tiɲɛ na o ye muso ni denw ani cɛ jamu bɛ mɔgɔ la wa magamisɛnnin min furakɛli ye jumɛn ye dɔrɔn o ye certificat d'hérédité de ye n'o sɔrɔla la bɛɛ tɔgɔ bɛ don o kɔnɔ andra a fɔlen don tuguni hali minnu t'a kɔnɔ n'u banna ka na n'u ka wolosɛbɛn ye san mana diya n'u wulila u bɛna en rétractation o kɔrɔ ye jumɛn ye sɛbɛn tiɲɛ ta sɛbɛn dilanna ne kɔ ne tɔgɔ ma don a la ne nana ne bɛ fɛ tɔgɔ ka don a la bon o gɛlɛya fana ye min ye a bɛ se ka kɛ o kɔfɛ i b'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ bɛ tila k'a ban pewu ka sɔrɔ foyi tɛ yen o solution bɛ se ka sɔrɔ la u ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ la filanan ye jumɛn ye u ka bɛn a la parce que olu de bɛ choix kɛ n'u taara silamɛya sira kan n'a ma ɲɛnabɔ n'u taara an ka sigida bolo sira kan a ma ɲɛnabɔ u taara église la a ma ɲɛnabɔ u bɛ na tribunal la n'u nana tribunal la tribunal ta on dit la loi s'impose à tout le monde o bɛ juguya bɛɛ kan i ka sɔrɔ n'a ma i bɛ belebele sɔrɔ o i ye fitinin sɔrɔ i ka bɛn a la sabanan fana ye min ye banbagatɔ fana k'a to nin na n'a sera ka courage sɔrɔ an bɛɛ fana t'o de kɛ
n'an b'a fɔ o ma ka sɛbɛn fura dɔ dilan n'an ko testament i b'a sɛbɛn o kɔnɔ min kan ka di min ma bɛɛ tɔgɔ bɛ k'o kɔnɔ a bɛ se ka kɛ avocat la avocat fɛ yen a bɛ se ka kɛ notaire fɛ yen n'i fatura don min a bɛ du bɛɛ lasigi k'a f'u ye banni kɛra cɛkɔrɔba yana ka ban nafolo min b'a bolo fɛn min b'a bolo a ko k'a tila karisa ni karisa cɛ bɛɛ tɔgɔ bɛ f'u ye bɛɛ ta bɛ d'i ma n'i y'o saba fɔ cogo min na o bɛ se ka furufuru caman bɔ a ko la tiɲɛ kɔni n'a kuma wulila a ye danyɔrɔ t'a la. O kɔfɛ kalanko hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko san kuncɛli kimɛli baaraw kɔni daminɛna an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka ban baara minnu bɛ sen na o kan ka labɛn minisiriso ɲɛsinnen don kalanko ma ale ye kɛnɛ dɔ sigi hakilijagabɔ kɛnɛ kalanko ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ min kɛnɛ kan walasa ka se k'a to fɛɛrɛ jɔnjɔn minnu kan ka sigi tigɛ u ka olu sigi sen kan joona Amadu Sisabani kalanko minisiri a ye min fɔ an ye an k'o lamɛn nin kumakan senfɛ. Examen Mali examen bena damna ɲɔgɔn danni bena damna lundi Nintendo do fana bena ke o defu ye bebe o don o be damna juin kalo o don fila o fila la o beta fo anani na 4 du 2 au 4 juin donc yani o kase ni mogo be école ko la anyu bewele syndicat d'enseignants promoteurs ou promotrices d'école retraités parents d'élèves betumbe kenen kambi anye ko wira nyogonna ambe makele indefo anka barake pour anka examen be se kanya chogomina bebe na okumala be engagé fana okuma kelende gele abama fo munu fora ko ka centre sécurisé centre ka sécurité bebe kyo sécurisation alors autorité yano anka ministre la yana anka examen damna abe akanka kuma kanka foro minna munu bande me ka sécuriser abe suma benake salon tawe salon examen problème foy make sorala amba fe nyinanta fana kake o chokade la ko nyinanta ka siaire salon taye lewono ne bidan sigi bi to ko ki warula ko farla nyama kala saw ma je ka barado André Traoré Emmanuel Jara ni fotasi chen nyarema awni ci aw kana nyine kan ka jaw eme ku like ani ko partager fana wasa ko se nga jaw so bla watire la ala ka watire irana